Ambalmawo awni nyantuma abalmam so Madame Cissé Ramata Sissoko anaw batanti rakabo Atlanta États-Unis bi amna kuma she maraka amna kuma she cheka wa amna kuma fana she che aka cheya ama foma bamanankana cheya she che ka cheya to kana appareil reproducteur mâle muna ambo ke parce que kuma chama na me shego kuma na ambe kuma she musoka amba fo shemuso e fanda shemuso fisigira fanka shemuso e fantoro o fano toroli o be kede parce que che o de kise do duna shemuso fana kise kono ka ke fan ka ke dinye mimi sa ke fenye she amemindu o be mimi ka fan wereda o de kama amena nyefo bi nan ko na kuma she ka che aka aka kan andaka do kuma do la munu misaka grinya tulo do ma o kama ambe ya fadeli befe no aso anye kuma fo min grinya tulo ma mais amba fo ka me video madame ne ka fo ni e mo ko ba kuma di ante fe demisunu kalame do abe haketo kosobe nando na mami ngashida na yini lage duma onye be she kola ni e koye muna parce que ni e she cheta aka che ya bebe koya find fe o de kama ame kuma koya find ka ay wani ni she ngwanta mimbe ya inya bala kencha manfle wa fana she nka giri o ba yira ka fo ni te she mimbe fanda nte hali sheche ni poulet de chair de min ama koroba folo janwa ka se ka fanda damini parce que poulet de chair amba ale fakat le bisaba nduru le binandu alors que cheru mo folo ka fanda fo kalo duru kalo woro do ni she inte she pai do poulet de chair nu nanyu do fa waso akomo dera lama ma bunya ko sobe do amna kuma sheche kan au chaman ko ndambe kalanke antisa kalanke anga kana bari tuwabukani chinois kani anglais fon chama be fulu la munu tanga kana anwo anga hakilata toyi anga hakilata yi jamana o jamana na jora akanga kalanke aka kana akanga ire ka duminike akanga mirina ire hakili do mali wo kwadi waro du ni maninga kame fobia bamana ka be julaka ni video kera au kama whatsapp au ka seka shemara famu au ka don fana jamana be joni jamana de be kanga kanfo be min famu no be kanga kalankana be min fana famu o de kama angu fembe kanto la beba nga kana akama anga nga seka nyefo amina sheka cheya de fobi cheya yoro cheya partu atama mina fo anda o la mambe ya fadila ofe tuni ni kuma fa minga gire outloma afola emundi cheya yere sigiro asigiro amba fu mako to kana testicule yoro bagan tawte kilin do bagamba do tabe konna do tabe kenemana me sheka cheya ava ma ko kili do abe bara min ko to ko kili bara o be akonna de la abe koyan faina o kili bara be mundenye bara yin abe jiro de bo amba foto kana ko sperm o sperm to ko CG munde bo ji nkono sin kisedo de ba ko amba fo me ko spermatozoid o kise na fa yemuni ale she kise che tata kise amba fo ko spermatozoid ane muso kise ovule o de be do nyogon kono ka ke din o de la chefan sun kwacha meta na bora kili bara yoro la do ba fo ko kili na bora ina be jigi CG mbe jigi tio do de fa be jigi strado de fe amba fo ko CG tule ko ra tube abeta yoro jume ko fana da de bola abe bo da fe amba fo ko koda donc che ta atwo kan abamanga afleni pour que ka fo fana ko fembe be meto kana bebe babana kana to droni do ni ya famu ka ba yikulu la bana donia de ni ya do ba bara dike suna mo gote barake kana iba donia do sura kana o la lisamba ni befe bega kalangi ka kana o de kafsa metali ko fleni sani ko jatemne ni ko fleni aso cheche kunu yikume kuruba fly ko ina san o kumeke akili fly ko kili fly me utenna parce que ni poulet de chair de ale ma koroba ya fro janwa se ka parti bawo raso ka femba oke parce que o ba fra le bisa ba nuru le binana comme dera nu meta sasa amina muneke amina sheka chea shecheka chea ani she muso ka muso ya de compare aka ira ka aka don fana abe kilenye bara obe kilenye to odro ne kilenye anu be minke afola eminye na nya foko testicule minye cheka chea yoro yi o to ko kili meta muso ta o to ko fambara do kili bara fambara c'est la même chose muso ni chea don tadu aflana jiro de bu kono cheta o to ko CG sperme
muso ta a fɔ ko liquide utérin ji min bɔ utérus kɔnɔ comme utérus tɛ cɛ la mais a bɛ comme utérus quoi mais a tɛ comme parce que fan de don a tɛ cɛ tɛ denw la a bɛ fan de da donc den sigiyɔrɔ tɛ yen fan bɔyɔrɔ dɔrɔn de bɛ yen an b'a fɔ ale ma ko fan bara ji o ye ji ye min bɛ fan bara kɔnɔ o ni sperme bɛɛ ye kelen en même temps kisɛ min b'a kɔnɔ an b'a fɔ ma ko si kisɛ maintenant cɛ muso ta o tɔgɔ ko fan kisɛ parce que fan kisɛ de bɛna kɛ fan ye maintenant spermaducte o kɔrɔ a bɛ bɔ sira min fɛ muso ta tɔgɔ ko oviduc a bɛɛ kelen ye sperme bɛ bɔ kelen fɛ ovule bɛ bɔ kelen fɛ a tɔgɔ de si kisɛ bɛ bɔ kelen fɛ fan kisɛ bɛ bɔ kelen fɛ donc siji tule ani fan tule a bɛɛ kelen ye a laban bɛ bɔ da min fɛ o ye kɔ yɛrɛ da ye o ye kɔ da ye maintenant rein an b'a fɔ ma ko kɔrɔkuru parce que rein ale ni kili kɔkili u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sɛ ta a bɛɛ b'a kɔnɔ alors que n'i ye baganw ta sisan saga ni misiw i b'a ye rein kɔkuru bɛ yen kɔrɔkuru bɛ yen kuru de don en même temps testicule an b'a fɔ ma ko kili u bɛ kɛnɛma donc a tɛ kelen ye mais sɛ ta la i b'a sentir a fila bɛɛ bɛ komi a b'a kɔnɔ de mais n'i ye photo yɛrɛ jateminɛ si ɲɛ b'a la nin bɛɛ bɛ sɛ kɔnɔ fɔlɔ ta ye sɛ ta o ye kili ani kilibara ye maintenant muso ta o ye fan bara ye ani fan donc kilibara fan o bɛɛ ye kelen maintenant siji an b'a fɔ ma ko sperme munna parce que ji de don maintenant fan fana bɛ ji dɔ de kɔnɔ a bɛ fɛn ji dɔ de kɔnɔ donc o ji mun de b'a kɔnɔ fan dɔ de b'a kɔnɔ si kisɛ de b'a kɔnɔ o bɛɛ bɛ jigin tubi kelen de fɛ ka bɔ ni fan don a bɛ bɔ a yɛrɛ maintenant ni cɛ ni muso ma jɛ sisan dɛ nin fan in a bɛ bɔ a yɛrɛ ka kɛ fan ye fan kisɛ bɛ kɛ fan ye dɔrɔn mais a fan tɛ tɔɔrɔ dɛ parce que cɛ ma si a fɛ mais ni fan cɛ ni ji ni si kisɛ b'o kɔnɔ o kisɛ donna muso ta kɔnɔ o kisɛnin de bɛ bɔ ka taa yɛlɛ nin kan ka se ka kɛ den ye an bɛn'o de ɲɛfɔ sisan donc o kɔrɔ ye fan sugu fila de bɛ yen fan min bɛ tɔɔrɔ ani fan min tɛ tɔɔrɔ fan min tɛ tɔɔrɔ an b'a fɔ ma ko œuf de table ale sɛ muso dɔrɔn de b'ale da hali ni sɛ cɛ tɛ yen par contre n'i y'a jateminɛ sɛfan min bɛ kɛ sɛden ye o kɔrɔ ye sɛ cɛ ani sɛ muso de jɛra k'o den di o bɛ kɛ cogo di i b'a sɔrɔ fan kisɛ min bɛ sɛ muso kɔnɔ o ni si kisɛ min bɛ sɛ cɛ kɔnɔ olu de fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka kɛ den ye o b'a yira k'a fɔ sɛ cɛ fana nafaba de b'a la pour que an k'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn maintenant pourquoi an b'a fɔ ko sɛ fana a kɔkili o t'a ka cɛya dɔn ye dɛ cɛ jogo fana kan ka k'a la parce que hali ni kili bɛ sɛ kɔnɔ ni jogo t'a la a tɛ dafa a jogo bɛ dafa de b'a fɔ ko caractère sexuel secondaire o kɔrɔ fɛn minnu bɛ fara cɛya fana kan min b'a to cɛya bɛ se ka dafa a fɔlɔ o y'a couleur ye sɛ cɛ ni sɛ muso i b'a sɔrɔ couleur tu u bɛɛ tɛ kelen généralement ani mun i b'a sɔrɔ fɛn dɔw b'a la sɛ si dɔw fana b'a la minnu fana ka bon ka girin sɛ cɛ yɛrɛ cogoya la ani a kan sɛ bɛ kan dɔw fɔ a bɛ kokori fɔ min fɔ muso t'o fɔ ani fana turu min b'a kun an b'a fɔ ko kɛrɛti o b'a kun ani tayi o kɔrɔ ye sɛ cɛ généralement a ka bon ni sɛ muso ye sisan an ka sɛ kɔkili lajɛ sisan a kɔkili bɛ cogo di a bɛ kɔfɛla de a bɛ kɔ kolo de kan i y'a jateminɛ a bɛ kɔfɛ de nin bɛ komi sɛ kɔnɔna sisan donc i y'a jateminɛ tubi min filɛ siji bɛ jigin ni ji min ye ka bɔ ka sɔrɔ ka taa kɔ da min na o bɛ bɔ yɔrɔ min fɛ donc i b'a santi a ka bon kosɛbɛ farikolo cogoya ma a bɛ komi 1% o kɔrɔ ni sɛ ye kilo 10 ye ale bɛ bɔ fo 100 grammes o kɔrɔ ka girin donc ni sɛ kun ye kilo 100 ye sisan donc a fɛn kun bɛ kɛ cɛya kun bɛ kɛ kilo 1 de donc kilo 1 ka ca 1% kɔrɔ kilo 100 ko 100 kilo 1 donc o kɔrɔ ye a ka ca donc ça veut dire que adamaden o tɛ o adamaden ta tɛ kilo i bɛ se ka mɔgɔ dɔ i bɛna a ye 100 kilo bɔ mais a ka cɛya tɛ 1 kilo bɔ donc ça veut dire que sɛ ta la a ka girin a sperme ka ca wa sperme concentré don kan ka kɛ nafa de sɛ marala ma parce que o kɔrɔ ye n'i ye sɛ ta ka a siji ta a ji nafa caman b'a la donc i y'a ye sisan nin y'a photo wɛrɛ ta ni ɲɛ b'a la kɔnɔ na a ka girin cogo min a bɛ komi jɛmanin tɛ a bɛ komi kurunin fila maintenant sɛ ta ani mɔgɔ ta différence ye min ye mɔgɔ ta n'i ye sɛ ta ka siji yɔrɔ ta sisan kili yɔrɔ ta sisan an b'a fɔ ma ko testicule i b'a sɔrɔ cɛ ni sɛ ta ani cɛ ta ani mɔgɔ ta yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min an b'a fɔ ma ko épididyme o komi bara wɛrɛ min b'a kɛrɛfɛ min ni sperme bɔra sisan ni siji bɔra a bɛ bila a kɔnɔ
k'a garder sani a waati kana alors que sɛ ta la o tɛ o kɔrɔ ye sɛ ta n'a y'a dilan dɔrɔn a kan ka bɔ walasa a ka se ka don sɛmuso kɔnɔ walasa ka kɛ den ye bon n'i y'a jateminɛ sisan n'i donna sɛ ta kɔnɔ tɔgɔ min sɛ ka cɛya kɔnɔ i b'a santi tube dɔw de bɛ yen minnu fana b'o o sperme ninnu dilan a bɛ sikisɛ ninnu dilan ka sɔrɔ ka siji in fana dilan donc ji ni kisɛ de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ a ji n'a kisɛ kelen tɛ kisɛ in farikolo kisɛ wɛrɛ de b'u dilan olu tɔgɔ ko cellule sertoli olu de b'o kisɛ dilan alors que u bɛ ɲagami ji min na ni hormone min bɔ ji minnu bɛ kɛ k'a ɲagami olu fana tɛ kelen olu bɛ bɔ yɔrɔ kelen na donc ça veut dire que sɛ fana kɔnɔ cɛya yɛrɛ kɔnɔna na yɔrɔ fila de bɛ min tɛ baara kelen kɛ maintenant o bɛɛ bɛ kɛ ni fɛn kelen de kunkolo zɛbɛ hypothalamus ye kunkolo zɛbɛ partie dɔ de o kɔrɔ ye sɛcɛ fana pour que a ka se ka sɛ ji in bɔ kosɛbɛ si ji in bɔ il faut que a hakili de ka sigi il faut que lumière sugu dɔ ka don a kun yelen sugu dɔ ka don kunkolo zɛbɛ kɔnɔ min b'a to kunkolo bɛ activer ka se ka ji bɔ maintenant spermatogène o kɔrɔ ye mun de o kɔrɔ ye de sperme yɛrɛ bɛ dilan cogo di a bɛ bonya cogo di sinji kisɛ in a bɛ bɔ cogo di donc siji si kisɛ in ale bɛ bɔ ni fɛn min ye a bɛ dilan ni ɲɛ cellule min yira sisan ni cellule ninnu an b'a fɔ o ma ko sertoli olu de b'a dilan olu bɛ bonya ka k'a ye maintenant a bɛ tile joli kɛ ka dilan tile 13 alors que n'i ye mɔgɔ ta ou bien i ye misi ni saga ta a bɛ se ka fɔ kalo 2 kɛ a dilanni dɔrɔn ça veut dire que sɛ ta ka teli tile 12 tile 15 o b'a sɔrɔ a dilanna ka ban et puis a tɛ mara fana n'a dilanna dɔrɔn a bɛ se ka bɔ maintenant a bɛ bɔ cogo di an y'a jateminɛ k'a fɔ bagan tɔw la a bɛ kɛnɛma nata kɔkili a bɛ sɛ kɔnɔna de la mais adamaden ta ou bien bagan tɔw bɛ kɛnɛma donc n'a bɛ kɛnɛma i b'a sɔrɔ fana a sumanen don ka tɛmɛ partie tɔw kan munna parce que si kisɛ in ale kisɛ n'i y'a température monter dɔrɔn o bɛ sa donc funteni ma ɲ'a ma a bɛ sa o de la ni farigan bɛ cɛ la kojugu kisɛ in bɛ sa fo farigan waati ka tɛmɛ parce que a bɛ kalo 2 de ta ka dilan donc kalo 2 kɔfɛ i b'a sɔrɔ fɛn o fɛn dilanna o don olu bɛɛ bɛ sa bagan tɔw caman na a bɛ ten fana alors que sɛ ta la tile 1 2 de don tile 12 de don n'a kan ka dilan a bɛ température a bɛ temps min ta mais ni température montera kojugu ni funteniba bɛ yen a b'u faga bon mais sɛ ta o tɛ sa joona parce que ale température 42 degrés la san'a ka sa alors que bagan tɔw la sisan i b'a sɔrɔ a t'o bɔ 38 degrés ni 39 degrés 37 degrés a t'o bɔ parce que a tɛ farikolo yɛrɛ température bɔ a ka suma n'o ye dɔɔni maintenant si kisɛ in parce que si ji in o ye sperme ye kisɛ in y'a kisɛ ye a kisɛ in bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn de a kisɛ in n'i y'a jateminɛ ani fan kisɛ bɛɛ bɔlen don fɔlɔ i m'a ye a bɛ komi fan kisɛ de fɔlɔ muso ta ovule donc a bɛ bonya de bɔ ka sɔrɔ ka ku sɔrɔ ka janya ka sɔrɔ ka kɛ si kisɛ ye min ka jan ta donc a daminɛ tun bɛ tan mais a laban kɛra tan parce que cɛ ni muso bɛɛ daminɛ ye kelen u bɛ laban cogoya kelen dɔrɔn de la maintenant pourquoi an bɛ canal différent min fɔ kɔrɔ ye siji tule kɔrɔ ye tube a bɛ combien de temps ta pour que a ka jigin a lagɛ bani pour que a ka jigin a bɛ tile 20 fo tile 30 ɲɔgɔn na ta kalo 1 n'o y'a sɔrɔ sɛcɛ ani sɛmuso tɛ ɲɔgɔn kan mais n'a ni sɛmuso bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ tile 1 2 3 sɔrɔ o b'a sɔrɔ a kɛra mun b'o kɛ an b'o fɔ mun na fana parce que ni mɔgɔ bɛ kan ka sɛ lamɔ dɔw b'a miiri k'i bɛ sɛcɛ bɛɛ bila ɲɔgɔn kan ko ni mɔgɔ sɔrɔ i bɛ taa ɲagami sɛmuso la alors que n'i y'a bila sɛcɛ jama ɲagami sɛcɛ ninnu u tɛ si ji caman bɔ si kisɛ fana tɛ mɔn a kɔnɔ kosɛbɛ il faut que muso de ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa si ji ni si kisɛ ka bɔ sperme ni spermatozoïde ka bɔ walasa n'i y'a ni muso wɛrɛw bila u ka se ka a féconder joona u ka se ka fara ɲɔgɔn ka se ka kɛ sɛ ye min bɛ se ka tɔrɔ o de kama n'i y'u cɛw dɔrɔn to ɲɔgɔn kan tuma dɔ la ji in tɛ bɔ ka ɲɛ wa kisɛ fana tɛ mɔn a kɔnɔ ka bɔ an b'o fɔ mun na parce que sɛ mara la i kan k'a dɔn sɛ o sɛ n'a bɛ yen ni cɛ don ani muso kan ka kɛ pour que ka muso ka se ka den sɔrɔ min bɛ tɔrɔ a ka kan ni muso wɛrɛw de ɲagami a la hali ni mɔgɔ tɔ muso i b'u ɲagami dɔrɔn pour que a ka se ka kɛ a pɛrɛlen don waati o waati ka se ka si ji in bɔ ka se ka bɛn a ma donc ça veut dire que n'i y'a jateminɛ an bɛ n'a fɔ tuguni pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ n'i ye kɔkili in ta ji min b'a kɔnɔ si ji min b'a kɔnɔ si kisɛ min b'a kɔnɔ a bɛ tile 20 fo 30 ta walasa a ka jigin n'o y'a sɔrɔ sɛcɛ ani muso ɲagaminen tɛ n'i ye muso ɲagama na a bɛ tile 1 2 ta
Pourquoi an b'o fɔ? Parce que ni cɛ ma ɲagami muso la, a tɛ se ka prêt ka se ka muso ninnu ta walasa a ji ka se ka nafa ɲɛ. Parce que dugu caman an bɛ insémination artificielle de kɛ, an b'a don cɛ muso de la. Donc il faut k'a ka prêt waati bɛɛ. Donc alors que n'an y'a don muso fana na, a bɛ temps ta yen. C'est comme n'a donna don fɔlɔ la, a bɛ se ka fan muso ka fan, a bɛ se ka fan kelen a bɛ se ka don fan kelen kɔnɔ bi ka don fan wɛrɛ kɔnɔ sini fo tile 12 ɲɔgɔn na. A bɛ se k'o kɛ muso yɛrɛ kɔnɔ. Donc a tɛ temps min kɛ cɛ kɔnɔ, a bɛ t'o de kɛ muso kɔnɔ. Alors que cɛ ta la sisan, a t'o temps bɛɛ kɛ muso kɔnɔ, a b'a kɛ cɛ de kɔnɔ kosɛbɛ. Donc c'est pour cela que an bɛ fɛ ka cɛ garder toujours muso b'a kɛrɛfɛ pour que an ka se k'a sɔrɔ waati bɛɛ ka se k'a don muso kɔnɔ parce que a bɛ temps ta yen fana. O temps kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko storage tubule. O bɛ comme 10 à 14 jours, a bɛ kɛ tile 10 fo tile 14 a b'o de kɛ muso kɔnɔ pendant que an bɛ se ka utiliser toujours. An bɛ fɛ ka min fɔ yan dɔrɔn, n'i ye muso inséminer ni cɛ ji ye sisan, siji ye. A siji a bɛ se ka tile 14 kɛ cɛ muso kɔnɔ pendant que don o don kisɛ kelen bɛ bɔ ka taa cɛ kelen ta, fan kelen ta, kisɛ kelen bɔ ka taa fan kelen ta pour que a fa in ka se ka tɔrɔ ka kɛ den ye. N'i y'a jateminɛ fana bagan tɔw la fɛn caman bɛ yen min tɛ kɔkili ni fɛnw ye min ye caman ye min bɛ u kɔnɔ u tɛ sɛ kɔnɔ parce que sɛ tɛ fɛ ka girinya kojugu walasa a ka se ka pan ka ɲɛ parce que sɛ fɛgɛya de ka d'a ye fɛn o fɛn n'a nafa t'a la a t'a kɛ ten. Donc an bɛ fɛ k'a fɔ sisan il faut que an k'a jateminɛ k'a fɔ ko sɛ ni bagan tɔw a différence ye min il faut que cɛ ani sɛmuso ka kɛ ɲɔgɔn kan. Il faut que an k'a dɔn fana ko cɛ kan ka prêt waati bɛɛ. A fana si kisɛ in an b'a fɔ o ma ko spermatozoïde ni ale tɛ bouger. Donc a bɛ taa cɛ kɔnɔ f'a ka taa muso de kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka bouger alors que cɛ kɔnɔ a bɛ bouger. Maintenant n'a sera yɔrɔ ma tuyau min kɔnɔ tuyau min a bɛ jigin a kɔnɔ ok a bɛ bouger o kɔnɔ parce que a kan ka boli tuyau kɔnɔ mais n'a taara muso de kɔnɔ a bɛ bouger kosɛbɛ. Donc n bɛ fɛ k'a faamu de cɛ dun kɔnɔ ni fan dilanna sisan ni si kisɛ in dilanna sisan a kisɛ a bɛ boli kaman wulila alors que cɛ ta la sisan a tɛ boli fo n'a bɛna boli tuyau kɔnɔ wa n'a donna muso fana kɔnɔ a bɛ se ka boli. Et puis quantité jumɛn bolo hakɛ jumɛn bɛ bɔ cɛ ta la a bɛ se ka taa fɔ ko 1 millilitre la mililitiri kelen o dun ka ca n'i y'a jateminɛ parce que cɛ ka dɔgɔ parce que n'i ye misi ta ni misi n'a belebeleba in bɛɛ mililitiri 5 de bɛ bɔ a bɛ komi n'i ye cɛ ta ka a ɲɔgɔnna 5 kɛ o ɲɔgɔn bɛ bɔ misi kɔnɔ alors que cɛ dun ka dɔgɔ donc ça veut dire que cɛ ta la nafaba de b'a la. Maintenant phallus o ye mun de o ye cɛ ka cɛya kɛnɛma cɛ an b'a fɔ o ma ko pénis tubabukan na. Donc o ka dɔgɔ cɛ la munna parce que n y'a fɔ tuguni n ko cɛ tɛ fɛ ka girinya donc fɛn o fɛn n'a nafaba t'a la a t'a kɛ o de la a ka dɔgɔ. O de kama ni cɛ ni cɛmuso bɛ jɛ u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na siji in tɛ se ka bɔ ka don muso ta kɔnɔ walasa ka se ka fankisɛ ninnu ta ka don u kɔnɔ walasa ka kɛ den ye. Donc a bɛ kɛ cogo di fana ji dɔ bɛ yen min bɛ bɔ cɛ fana kɔnɔ min bɛ ɲagami nin ji in na o de la n'an bɛ fɛ ka insémination artificielle kɛ an bɛ ji fara cɛ siji in kan mun na parce que ala yɛrɛ kɔnɔ ji dɔ de bɛ ɲagama na walasa ka don muso la walasa a ka caya dɔɔni. Donc an y'a fɔ sisan ni cɛ ni cɛmuso bɛ jɔ u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ mun na parce que cɛ a ka cɛya ka surun kosɛbɛ a ka dɔgɔn a tɛ se ka don cɛmuso ta kɔnɔ kosɛbɛ donc il faut que u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais dugu caman na an t'o bɛɛ kɛ an bɛ tubi de ta ka cɛ ka siji k'o sama sperme an bɛ sperme bɔ de k'a bila tuyau dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa cɛmuso k'u inséminer n'a ye a bɛ kɛ cogo di i bɛ kɔ digi ka kɔ masse n'i ye kɔ masse i b'i bolo kɛ k'a digi n'i bolo kɛ k'a digi dɔrɔn a bɛ se ka kɛ komi cɛ ka cɛya bɛ bɔ n'i ye cɛya in ta i m'a ye a ka dɔgɔn kosɛbɛ a man ja mais a bɛ komi a veelaman don cogoya dɔ la donc n'ale bɔra i bɛ sɔn ka ji min komi ji jɛman de donc sperme min komi ji jɛman siji min komi ji jɛman donc n'i y'o ji jɛman i bɛ sɔn ka kɛ tuyau kɔnɔ a tuyau a bɛ se ka kɛ tuyau sugu bɛɛ ye i bɛ se ka kɛ sérum i bɛ se ka fɛn caman ye donc a bɛ don i b'ale don ka sɔrɔ ka partie kelen bɛ sama ni da ye i bɛ fiɲɛ sama pour que a ka se ka pression bɔ a tɛ don i da kɔnɔ quoi mais a bɛ bɔ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ k'o ɲagami ka sɔrɔ k'a don cɛmuso kɔnɔ a bɛ don cɛmuso kɔnɔ tan de donc n'a donna n'an bɛna kuma nin fana kan an b'a fɔ o ma ko insémination artificielle donc an b'a bɔ cɛcɛ kɔnɔ k'a don cɛmuso kɔnɔ walasa a ka se ka taa yen ka se ka don fan kisɛ kɔnɔ ka kɛ den ye an ye nin bɛɛ fɔ min na parce que an b'a dɔn ko cɛcɛ nafaba de b'a la nafa min b'a la o ye k'a ji bɔ a siji k'o don cɛmuso kɔnɔ walasa
a cɛmuso den ka se ka fan ka tɔrɔ aw ni ce aw ni baraji a k'an bɛɛ sen wɛrɛ